Akhirnya jabaran filɛ ko Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ foli ni tanbaw ye aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. Amanga bi don kibaru daminɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kunnafoniw ye. Mali marabolo ɲɛma général de division Abdoulaye Mayiga ale ni États-Unis jamana ka lasigiden min Mali la olu ye ɲɔgɔn ye. O ɲɔgɔn ye senfɛ lasigiden kofɔlen nana da Mali jamana ɲɛmaw kulo kan ka yira k'a fɔ ko États-Unis jamana kun ye gɛrɛtɛ min ta ni ka sigi an ka fintigilaka dɔw dɔ la ko u ye o gɛrɛtɛ wuli. O kɛra nisɔndiyako ye min kun bɛ da Mali jamana ɲɛmaw fɛ min senfɛ Mali ni États-Unis jamana bɛ se ka baaraɲɔgɔnya kuraw bolola ɲɔgɔn fɛ fɛn caman na. An bɛ taa an dafɛ jamana la Senegali jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall y'i kanbɔ Nations Unies ɲɛmaya nɔfɛ o kunnafoni ninnu dila kunnafonidila dɔw fɛ mun y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ye a ka cɛbɔ sɛbɛnw olu ta ni k'o di ONU ɲɛma ma u ka ɲɔgɔnyeba dɔ senfɛ. An bɛ taa Chine jamana kan Chine jamana ye laseli dɔ kɛ bi tarata marisi kalo tile 3 san 2026 min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko Chine jamana ka mɔnikɛ bateau min kun minɛlen don Somali jamana kan fintigilaka dɔw fɛ ko o bateau bilala kunun wa ko basima fosi den kelen de ma a sɔrɔ. An bɛ taa Iran k'an ka bi don kibaru kuncɛ bi tarata marisi kalo tile 3 san 2026 Iran jamana y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ni Israël cɛ mankanw bɛ ban ni binganiw banna don min na kamasɔrɔ k'a daminɛ samedi don na kana bila bi la kɛlɛ minnu kɛra o kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka maa 800 bɔɲɔgɔnko de bɔnɛ a nin na Iran jamana kan. Akhirnya jabaran filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn o la diɲɛ wagati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.